Basi foyi tɛ yen. Donsoba an ce. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen? Denbaya dun? Anba. Kɔri baasi t'i la? Anba. Dari. Ah, juguman tɛ. Donsoba. Dari. Juguman tɛ. Juguman tɛ, e dun selen yan. Ɔ, hakɛ to Donsoba, i dansɔgɔ. N'i y'a ye n sera yan. Donsoba, ne ni n kɔrɔkɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Ne ni ale an bɛ fa la, mais an tɛ ba la. Ale ba o ye muso fɔlɔ ye, ne ba o ye muso filanan ye. Mais Donsoba, diɲɛlatigɛ ko o ko sababu a la dɛ. Mɔgɔw ko ten ko mɔgɔ ka wuli ka sababu ɲini, mais n'i tɔgɔ mɛn Donsoba, a fɔra n ye k'i t'a tu ka nɛma. Bon, dɔ de ye ko fɔ n ye ko n ka s'i fɛ yan. Bon, n fana sera sababu, n ye yɔrɔ ɲini fo ka na yɔrɔ ye. Bon, n seli fɛ yan. Mais ne ni kɔrɔkɛ nin an tɛ ka bɛn. Ka da mun kan, ne kɔrɔkɛ bɛ ne ɲɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. Ko o ko mana na du kɔnɔ, ne kɔrɔkɛ ma min kɛ, ne tɛ se k'o kɛ. Bon, ne dun ye muso ncinin den. Wa Donsoba, ne mana fila kama dɛ. Ne kɔrɔkɛ ka ko ka ne ta ka bila sanfɛ. Donsoba, hali n'i ko ko ne kɔrɔkɛ ko k'a kɛ namara ye, k'a sigi so kɔnɔ, ne ka ci k'a ye, ne bɛ sɔn o ma. Mais ale tɛ se ka bila ne ɲɛ. Ne nakun o ye. Ma ne yɛrɛ kun mago b'e la o. O ka di. E ma o ka di. Cogo di? Juguman tɛ, n'a ma k'i ma basi ye, komi i ko k'i bɛna don bitigi kɔnɔ, Ala y'a kɛ an ye ɲɔgɔn kunbɛn. Awɔ. Ne kɔni tun bɛ fɛ ka kuma i fɛ i mɔden ninnu ka ko la. Cogo di? Dawuda ni Lomakɔnɔ kɛ. A ma ni sarakaw ninnu wele ka kuma n'u ye, a bɛ diya ne koyi. Ninnu ta ye bɛnbaliya ko dan de ye ma. Olu cɛ gɛlɛyara ka se nin bɛɛ ma mun na? E ma, hali o don ne bɛ ka bɔ ci la kɛ. Ne ɲɛ b'a la mɔgɔw da kɔnɔ de. Ko Lomakɔnɔ ni Dawuda tun bɛ siɲɛ ta de la. Walayi. Dɔ bɛ s'o ma. O don ko Dawuda nana ne sɔrɔ n ka so yan. Kuma foyi tɛ Dawuda ma min fɔ, kuma foyi tɛ ne yɛrɛ ma min fɔ. Ne yɛrɛ wulila ka taga Dawuda to. Awɔ, n ko n'a tilala n k'a ka n ka gɔmɛni fara ɲɔgɔn kan, a ka fɛɛrɛ kɛ k'u ladon. Dawuda balawu tɛ sunɔgɔ dɛ. Mais Domakɔnɔ, n'Ala sɔnna ma, n b'a wele n bɛ kuma a fɛ. A kɛra cogo o cogo, o bɛ mɔgɔ lamɛn. Mais Dawuda de t'a ɲini k'a faamu di. A t'a ɲini k'a faamuya. A ma bali nɔ. Non tɛ tiɲɛ na. Dawuda kama ani Lomakɔnɔ tɔgɔ bɛ dugu kɔnɔ dɛ. Nin ye kamana gan bi dɛ. Mais hali Dawuda ba yɛrɛ, i denmuso in, n'an fikiya kan tɛ dɛ, a yɛrɛ wuli ka kuma n'a ye kosɛbɛ, a ka kuma a denkɛ fɛ. O tɔgɔ ka bɔ dugu kɔnɔ. O bɛ sɔn ka fisaya dɛ. O bɛ n dɔn. O bɛ n dɔn. Gogo bɛ n dɔn, n'Ala sɔnna n bɛna min f'o ye, o bɛ n'o dɔn. O bɛ sɔn ka diya ne ye. I ni ce ni baraji. O de kun. Ala k'i sara. Amina. Ala k'an to ɲɔgɔn na. Amina yarabi. Donsoba. E kɔrɔkɛ ye jɔn ye? Ne kɔrɔkɛ ye Lomakɔnɔ de ye. Awɔ. Lomakɔnɔ, ale de, ale ba de ne ba kɔrɔmuso ye. Lomakɔnɔ tɛ? Awɔ. Donsoba. Donsoba. E bɛ ka yɛlɛ mun bɛ yen? Donsoba. E de tɛ Dawuda ye? Ne de Dawuda ye. E bɛ ne dɔn. Gogo den de tɛ yen. He cɛ. Musojugu den tɛ kɛ foyi ye musojugu den kɔ. Ɔ e ma se ka wuli mɔgɔ si nɔfɛ. F'i kɔrɔkɛ k'e b'o ɲɛɲini. N'a sɔrɔ o tun bɛ se ka Lomakɔnɔ ka ko ban e ba ye min kɛ kunun yanni bi bɛ se Lomakɔnɔ tun tɛ na dɛ. I ba ka don i fa bara a sababu ye Lomakɔnɔ bari. A fɔ ko kelen. Kelen donsoba. Kelen. K'a kɛ subaga ye. Kelen. K'a bɔ lu kɔnɔ pewu. K'a bila ŋɔya nɔ. Ɔ Lomakɔnɔ wololen i fa bara mɛ e wololen yɔrɔ min na o yɔrɔ lɔ. Donsoba mɔgɔ fana t'i wolo yɔrɔ dɔn dɛ. O de kama a bɛ fɔ ko sɔn tɛ pan a den k'i ŋunuma. Yanni ka nangama ɲɛɲini a tɛ teri ye. Lomakɔnɔ ye tele de ye. Lomakɔnɔ ye karo de ye. Lomakɔnɔ ye dolo ye. Nakantigi don, dakantigi don, masakɛ don. I ma bugun min turu kan i tɛ se k'o lawuli dɛ. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. E de bɛ wuli bi k'a fɔ k'i b'i balimaw ɲɛɲini. Ko b'e ɲɛ ko bɛɛ la. O ba na min kɛ ne ba na taara sɔnni ka o kɛ a bɛ se bi ma. Yanni ka jigin i talonyɔrɔ la i tɛ jigin bi yɔrɔ yanni ka jigin bi yɔrɔ la i tɛ jigin i talonyɔrɔ la. Musojugu den tɛ kɛ foyi ye musojugu kɔ den kɔ. N'i ka se ma ye nin kuma fila la n bɛ sa siri kulo la wuli ka bɔ n kɔrɔ. Donsoba ne kumana juguman na ko ne tun nana. N y'a dɛmɛ. Lomakɔnɔ nakantigi Lomakɔnɔ tele Lomakɔnɔ karo ɔ Lomakɔnɔ ba na min kɛ mun dɔ furumuso bɛɛ mun kɛ jamana nin bɛ diya. Nin fana ye kabako dɔ fana ye tuguni. Diɲɛlatigɛ la n'i ma sa i ma ban dan na. E ne ka bɔ foyi yen fɛ ka donsoba tɔgɔ mɛn ka na donsoba fɛ yan. E donsoba ma se ka kuma foyi musojugu ye. Ne ba ye musojugu ye, ne ba ye musojugu ye. Ɔhɔn, ne ye musojugu den ye mɛ o kuma na o. Donsoba bɛ k'o kuma min fɔ ko Lomakɔnɔ Lomakɔnɔ o ma n'i y'a ye a bɛ k'a fɔ Lomakɔnɔba de sera a fɛ yan. Sinon ale bɛ se ka Lomakɔnɔ dɔn cogo di? Han? Ne hakili la donsoba sigilen don yan k'a bɛ ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn mɔgɔw kana u mako de ɲɛ donsoba fɛ. Ɔn e donsoba e tɛ ne ka ko ɲɛɲini ne nana ci min na fɛn bɛ ne dɔgɔya de ka tila ka ne ba dɔgɔya. Donsoba e b'i kun fɛ o e tɛ ko kalama o. Ne kɔni ma dɔwɛrɛ de fɔ fo ni wasolon dɔnnikɛla banna fo ni bɛlɛdugu dɔnnikɛla banna en tant que manden wasolon dɔnnikɛla kɔni ye wa ne Dawuda t'a dabila fo ne t'a dabila fo finikan ni nɛrɛ bɔ. E Lomakɔnɔ ko kɔni fo n ka furu siri nin ko dan na o bɛ se ka kɛ. Dawuda. Ne ka samara in yɛrɛ juru. E Dawuda. Naam maakɔrɔba. Na ɲɛ ma i ka juru filɛ yan kelen kɛ n kun. E maakɔrɔba ne bɛ ka n ka samara juru siri dɛ ne t'o temps sɔrɔ sisan. I tɛ hinɛ n na. Maakɔrɔba ne bɛ. Dawuda hinɛ n na sa. E Dawuda. Ah maakɔrɔba. E juru filɛ yan kelen dɔrɔn k'e k'i ka samara bila kun o kɛ ne kun e bannen. Ne ka n ka samara fana bila cogo di ka taa e ka fɛnkɛ la maakɔrɔba i fana ka jateminɛ sisan ne yɛrɛ ka samara ni a juru. Duwawu tɛ san na koyi. A bɛ ɲini de. Ne b'a dɔn ma bɛ duwawu kɛ ne ye o. Hali ni ma duwawu kɛ ne ye ma bɛ duwawu kɛ ne ye. Ɔ e ba ka duwawu ka fisa ne ta ye. Awɔ. Nɔgɔnin n'i ye bɛɛ to i gɛn wara bolo walayi dɔ ta b'i kun. Wa bɛ duwawu kɛ ne ye ma. Ne tɛ ji nin bɔ. I ma don ɔ n'i ma ne ma gɛn ne b'i ma gɛn. Ne b'a fɔ ne ka n ka samara bila dɛ ne tɛ n ka samara bila mɔgɔ ye dɛ n'i bɛ na i ka na. Dawuda ne ma ne ma gɛn walayi ne b'e ma gɛn. Awɔ i sigi. N'u ma gɛn ma baasi. Maakɔrɔba e k'i sigi bani i sigi. Awɔ i sigi. Maakɔrɔba ko samara juru de han e ɲɛ tɛ samara in na. Samara in de juru ɲagaminen kɔ e ɲɛ tɛ nin yɔrɔ nin b'a fɛ ka tigɛ de. I sɔmɔ ka bɔ da la de, i y'a samara bɛ se ka fisaya ni ne ye wa? Maakɔrɔba, o fana t'a kɛcogo ye dɛ. A minɛcogo t'o ye dɛ. Samara in yɛrɛ kuru a ma jɛ yɛrɛ, e yɛrɛ ɲɛ b'a la. Samara in ma jɛ o. Dawuda. Dawuda. O tɔ la o. Ne ye e mansa de, ne k'e wele ka ji bɔ ka d'i ma, e k'i ban k'o bɔ ka d'i ma, k'i ka samara. Maakɔrɔba, e ne sɔrɔ baara de la koyi. E ne sɔrɔ baara de. I ka baara ma fusa ni ne ka baara ye. O ye manamanakan de ye da kɔnɔ. E bɛ ne filɛ ni mun ye? Ne t'i mamuso ye, ne y'i ba de ye, i y'a mɛn? I bamuso taara min gogo? A bɔra. N bɛ k'a ɲini tile 2 na, ɲɛ t'a la du kɔnɔna la, a dun tatɔ min sara la. A y'a ta yɔrɔ f'i ye. A ko k'a bɛ taa bɔ n bɛnna la. Ɔ, k'a bɛ taa bɔ i mamuso fɛ yen. Awɔ, k'a bɛ taa bɔ n mamuso fɛ yen. O tɛ baasi ye. Ne ɲɛ b'e la taasira dɔ kan. Tiɲɛ la, a man di ne ye dɛ. I n'a fɔ sira jumɛn? E tɛ mɔgɔba bonya la. Kelen. Filanan ye min ye. Dawuda, i ɲɛ dayɛlɛ. Ne ɲɛ b'i la. I ka tugu i kɔrɔkɛ kɔ. N'o ye Lomakɔnɔ ye. I n'a fɔ cogo di? I n'a fɔ cogo di? E ni Lomakɔnɔ bɛ bɛn wa? A ye ko to la ɲɔgɔn ta la. Kabini a ye fitinin kɛ bɔ a la, ne ma deli ka aw sigilen baro la k'a bɛ ka adamadenya kan fɔ, k'a bɛ ka dujɔ kuma fɔ. Kɛlɛ de bɛ ko laban. Kɛlɛ ma ɲi dɛ, n dɔgɔnin. Ne kɔni bɛ min ɲini aw fɛ, i n'i kɔrɔkɛ Lomakɔnɔ, a ye don da kelen, a ka bɔ da kelen. A ye kana i ba i ladege dɛ. Ne ni e ba ma ɲɛ sigi la, o kɔrɔ tɛ k'e fana ni Lomakɔnɔ kana ɲɛ sigi la dɛ. Dawuda, e ni Lomakɔnɔ de ye du in tabaga ye, aw de ye cɛmannin ye. Kelen, bɔ kɛra cogoya min na, ni ta kɛra ten, anw de bɛ taa k'aw to du in kɔnɔ. N'aw ma bɛn ko la, a tɛ ɲɛ dɛ. Est ce que i tulo bɛ n ka kuma la? A ka di n ye, n'i bɛ ko o ko kɛ diɲɛ kɔnɔ, i ka mɔgɔya la, Lomakɔnɔ wele k'a k'i filanan de. I ni Lomakɔnɔ de ye fa kelen ba kelen, cɛ kelen den na i di, muso kelen den na i di. Est ce que i n'a faamuya? Dawuda, mɔgɔ kan man ɲi dɛ. Adamaden b'a tiɲɛ ye bi, o mɔgɔ kelen de bɛ tila ka t'i kɔrɔfɔ i kɔ. Minnu bɛ ka don i ni hakili cɛ bi, k'i k'a kɛ tan tan, k'i k'a kɛ tan tan, olu bila dɛ. Yan ta in de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye, n'o ye Lomakɔnɔ ta de ye. Lomakɔnɔ ye i gogo den de ye, e ye ne den de ye. Ne t'i ye fili kɔnɔ k'i to o kɔnɔ dɛ. I nana kuma mɛn. Maakɔrɔba, i tilala? N ma tila. Taa, taa kɛ. N ma tila dɛ. N tulo b'i la. A ka di n ye de, n k'i ni Lomakɔnɔ de sigilen du in kɔnɔ ka bɛn kuma kɛ. N k'i ni Lomakɔnɔ de ye ɲɔgɔn kɔ ka mɔgɔninfinya sira ta. Lomakɔnɔ b'a ta gɛrɛ na, e y'a ta gɛrɛ na. Lomakɔnɔ bɛ taa fɛ, i bɛ taa fɛ. O mɔgɔ sugu de, hali ni a ye jɛ dumuni minɛn kelen na, dɔ bɛ n'a ta kɔrɔtɔ. O tuma an b'an sigi mun kunna? An de ye ka kɔrɔ ka ban. Han? O tuma n'an dɛsɛra don min na, an tabaga bɛ kɛ jɔn ye? A ye sabali sa. Bɛɛ ma min ɲɛ, bɛnbaliya t'o ɲɛ n dɔgɔnin. O kɔni tɛlen fɛ k'o f'i ye bi. Maakɔrɔba, i tilala? N n'a dɔɔnin f'i ye. Maakɔrɔba, yanni e ka na ne lasigi o, ko ne ni Lomakɔnɔ ka bɛn, ne Dawuda ni Lomakɔnɔ ka bɛn o. Munna e lasigi dɛ? E kan ka kɔrɔkɛ lasigi fɔlɔ ka dɔ f'o ye. O t'a fɔla ye. Ayi, e ma fɛn f'a ye. Sinon o don ko kari kɔnɔ Lomakɔnɔ wale ba la, o don ko Lomakɔnɔ ni somafini de nana, e y'o ye wa? Somafini sugu jumɛn ye? Fini guloki jɛman dɔ de tun b'a kan na ani fugulan jɛman dɔ. Ka taa ne sigilen sɔrɔ da la tuguni ko wayi, ko ne ni ale ka bɛn, ko ne ko ne n'a tɛ se ka bɛn dɛ. Ale bɛ se ka taa somafini don cogo di ka na ne bagabaga ko ne n'ale ka bɛn? Ayi, ne n'a tɛ bɛn dɛ, ne n'a tɛ bɛn o kan kan dɛ. I b'a fɔ a ye n'a ka dɔ bɔ a ka ko kɛtaw la, ne n'a bɛ bɛn. N'a ma dɔ bɔ a ka ko kɛtaw la, ne n'a tɛ bɛn. Ne mana taa dugu fan o fan, bɛɛ b'a fɔ ko Lomakɔnɔ ne kɔrɔkɛ, Lomakɔnɔ ne kɔrɔkɛ. Lomakɔnɔ dun tɛ mɔgɔ ye. Kangari da i den ye dɛ. Kangari da ye. Ayi, kangari da ye dɛ. Kɔrɔkɛ tɛ bi, n kɔrɔkɛ tɛ sini. Wa n'a jara ne ye, kangari da i den ye. Kangari da i den ye. Kangari da i kɔrɔkɛ ye. I y'a faamu wa? E de ye Lomakɔnɔ ba ye, ne ba ye ma fitinin ye. I y'a faamu? Ne den tɛ ye. Ayi, i den tɛ ne ye dɛ. I den tɛ n ye bi, i den tɛ n ye sini. Mɔgɔba kan ka bɔ i dɛ. N'i bɛ denko kuma fɔ, taa fɔ Lomakɔnɔ ye. Kan'i ka denko kuma fɔ ne ye dɛ. Kan'i ka denko kuma fɔ n ye. Bi ka k'a fɔlɔ ye maakɔrɔba, wa bi ka k'a laban, ne t'i den ye. Ne ba, o ye ma fitinin de ye. I den ye Lomakɔnɔ de ye. N'i bɛ min fɔ Lomakɔnɔ ye, o fɔ Lomakɔnɔ ye. N'i bɛ kangari da i Lomakɔnɔ ye, kangari da Lomakɔnɔ ye. Et puis ni e yɛrɛ tɛ, ni mɔgɔ wɛrɛ tun ye nin kuma fɔ ne ye, walayi an m'an kɛ ɲɔgɔn kan. Donc i tun bɛ n gosi bari. An kɔni tun m'an kɛ ɲɔgɔn kan dɛ.